أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبعد أبلما بايا كتبي لجبا كنيكي بلا جدانا فنمو بلا جلفو أقوى تسلاني فسر الله فتسوني كوفي كابوي لدنا قولا ينفع بلا جنما كلمات لمنا أمنا أنغايا جمعوني أمباوليكو spécial Ramadan ale jamukai sungolo kuna la me wole blanga don bago mo ani anga kramgo ananga mamuma ngo so kana borno yake ka sangani sungolo re hukun kono la ula bi ankele no ka wole blanga kramgo bado ma kramgo muni ma do le tesinige ni o yanga shebu ani anga mami ni ala suna mena kuma baradi arema abena to ana jamu ani abe jorom na sinige abuno nyafani abe yorom irafna sinige yorom na abuno nyafo yana ngeni ngadamne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمي أن لم يبغى بلاجلين فو أنا في لبغى كلينا بلاجلي ملكنا أني ملكوكا كأني على في هر أني كني على كودي أنا وكلينا بلاجلي ما على كلا ينون سبتي أغاجي كلين على كتانية في على كبركة دو على كرابونيا كوسون صلي على رسول أيوة أنا أقبل مكدو إمام قاسم محمد دميا سيلينكي إندلا بلا donc on toy Kassim Jamouye Dumia donc me dalabala juma misri alimamidou nalaw taala ka jeen inshallah donc on bi foki wala nyumo kede ngana wala jabi inshallah bi foki wala nyumo wala yanga imam Kassim Muhammad Dumia ka ko dalabala ina faare ko raka ina fo chogna wala anga bi tembe talike bakuruba saba ɲɔgɔn la imam inshallah ina fɔ sunkalo yɛrɛ an bɛ sunkalo mun kɔnɔna la an ka ɲininkali dɔw bɛ bolo kan sunkalo yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la fɛn belebeleba damadɔ fɛnɛ bɛ sɔrɔ sunkalo in fɛnɛ kɔnɔna la an ka ɲininkali bɛ bolo kan i n'a fɔ a dɔ ye mun ye nin don yɛrɛ la an bɛ ka layilatul kadiri an b'a kɔnɔna la n'o ye sutan labanw mun fɔra karamɔgɔ fɛ o la an filɛ sunkalo tile 27 nan su an bɛ k'o makɛ an b'a jigiya inshallah an bɛ n'an dala kɔfɛ fɛnɛ sunkalo yɛrɛ fɛnɛ kɛn ka kun cɛ ni fɛnba dɔ ye ni o ye zakatul fitri ye ka n'ala sɔnna an da bɛna se o ma o la an ka ɲininkali kunfɔlɔ bɛ bolo mun kan n'a fɔra ko sunkalo yɛrɛ ye mun ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔnɔna la n'i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la n'ala sɔnna alhamdulillah an balimakɛ an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment i ka ɲininkali in na kada kan fɛn o fɛn n'i bɛ a kɔnɔ fɔlɔ il faut que i ka dɔn fɔlɔ mun fɛn de don fɔlɔ donc n'a fɔra ko sunkalo kalo an b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko arkɛni de don min arkɛni dinil islam k'a fɔ silamɛya jɔsen belebeleba dɔ de don parce que a fɔra ko silamɛya ye jɔsen 5 de ye donc mais jɔsen belebeleba in 5 la a kelen dɔ ye sunkalo kalo de ye donc ni Allahu taala ye o faridaya i ka dɔn kira mantonw kan yani sallallahu alayhi wa alihi donc an b'a fɔ dɔrɔn sunkalo ye min ye c'est à dire arkɛni de don jɔsen dɔ de don kabini silamɛya jɔsen 5 la o kuma wajibi don fɛnɛ silamɛ kelen kelenna bɛɛ kan donc sunkalo tɛ i n'a fɔ sunan wɛrɛ don ka fɔ n'i y'a don walima n'i ma don a bɛɛ ye kelen la diyagoya de don i n'a fɔ seli yɛrɛ fɛnɛ ye diyagoya ye cogo min na donc a dira silamɛw ma biiznillah donc an bɛ se ka min fɔ i ka jaabi la o ye nin ye. o kɔrɔ sunkalo silamɛya jɔsen 5 mun fɔra sunkalo ye o tulomaba dɔ ye ale y'a tuloma belebeleba dɔ ye parce que ni seli kɛ cogo min hakɛza sunkalo fɛnɛ ye diyagoya o silamɛya diinɛ kɔnɔ voilà parce que a bɛ ten n'i ko k'i bɛ ga jɔ barimaw de bɛ ga kɔrɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka ga da sanfɛ donc ka sɔrɔ ka suma kɛ a la donc ala kɛra ko ten ne ma ni kisiba ye silamɛya jɔsen 5 in na n'o ye seli ani sun ani jaga ni heji o kuma kalimatu shahada ye o bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o kuma ko ni mɔgɔ ye kelen kari ni barima kelen na k'a b'i n'a fɔ i ye silamɛya diinɛ bɛɛ kari ka bɔ yen i y'a fili kɔfɛ i n'a fɔ mago t'a la donc a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen jɔli n'a sariti ye o bɛ wajibiya silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan ala k'an bɛ sababa ma sɔli ala mustafa. ok Ustaz an bɛ foli k'a ɲininkaliw jaabi la i bɔra ka sunkalo yɛrɛ kiti mun don silamɛya la i bɔra k'o ɲɛfɔ ni o ye diyagoya ye o la sunkalo yɛrɛ yala kun jumɛn de bɛ sun in na ni ala kɛra y'a di an ka mantow ma inshallah an b'i fo kosɛbɛ fɛn o fɛn dikun de bɛ a la surtout silamɛya kɔnɔna fɛn bɛɛ
seli n'a dikundon jaga n'a dikundon heji n'a dikundon wa sun yɛrɛ fɛnɛ n'a dikundon setigi Alahu Taala fɛ i n'a fɔ Ala ko cogo min na yani kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum Ala ko cogo di la'allakum tattaqun donc i b'a ye ka fɔ ko sunkalo n'a dikun bɛɛ a kɔngɔ lamina n'a minɔgɔ lamina a bɛɛ kun tɛ foyi ye pour que k'a bila kɔngɔ la an ka kɔngɔtɔ ye wala a ka minɔgɔtɔ filɛ wa ayi o tɛ Ala ko de k'a dabɔ kun de pour que a ka siran ni Ala ɲɛ k'an ka danw labato donc i b'a ye Ala mago bɛ jɔn ka Ala ɲɛ siran de la mais Ala ɲɛ siran a tɛ to di Ala ma a tɛ ji di Ala ma mais a bɛ adamaden yɛrɛ de nafa pour que voilà pour que k'i kisi ka bɔ jankata dɔ ma donc i b'a ye directement fɛn o fɛn bɛ yen n'o toli b'a to ni jɔn bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o la Ala t'a fɛ fiyewu jɔn k'o to yen fɛn o fɛn bɛ yen n'a kɛli fɛnɛ b'a to fɛnɛ ni jɔn bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ Ala t'a fɛ fiyewu jɔn k'o kɛ donc Ala y'a dabɔ pour que ka adamadenya dilan ka bɔ baganya kɔnɔ ka n'a di adamadenya sɛbɛ sɛbɛ kɔnɔ ne k'a dɔn ko nin man di e ye k'o to yen ne k'a dɔn ko nin ka di e ye k'o kɛ donc n k'a dɔn fɛnɛ nin man di Ala ye k'o to yen n k'a dɔn ko nin ka di Ala ye k'o kɛ la'allakum tattaqun walasa aw ka siran Ala ɲɛ ni Ala ye dan mun fɔ k'a ye dan ye pour que k'o dɔn respecter donc ko sunkalo dira nin de kama mais uso dɔw fana bi ban an filɛ sunkalo min kɔnɔ dɔw tɛ sun mais olu b'a fɔ ko olu ŋaniya ka ɲi olu bɛ siran Ala ɲɛ mais i b'a sɔrɔ silamɛya jɔbere tɔ minnu bɛ yen u bɛ dɔ kɛ olu la mais sun min filɛ nin a dɔ la fɛn fɛn fɔra ko n'o ye dafari la k'i bɛ se ka sun a bɛɛ dafalen don la mais olu b'a fɔ ko ŋaniya ka ɲi hali dɔw yɛrɛ fana bɛ se k'a fɔ seli yɛrɛ ma n'o ye silamɛya jɔsenba dɔ fana ye yala i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ oui alhamdulillah an bɛ min fɔ tigilamɔgɔw ɲɛna an b'a fɔ k'u ta fɛ ka sira de ɲankumana fɛ i b'a sɔrɔ u bɛ k'u sago de kɛ donc min ka nɔgɔ u ma u bɛ k'o sira de tɔgɔma sinon ŋaniya y'a damana ko ye baara fɛnɛ bɛ yen n'i ko sa ka fɔ ko ŋaniya donc ŋaniya de ka ɲi ni bin kɔni b'i ka so da la kɔni ŋaniya t'a siɲɛ dɛ n'i ma daba ta kama ka siɲɛ a tɛ bɔ yen dɛ gintiri ma t'a yɛrɛ ɲini fiyewu donc a b'o cogo la ŋaniya bi a damana ko ye silamɛya kɔnɔ ŋaniya ani dusukun olu nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na Ala kira ko ne man kisi b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ni dusukun tiɲɛna i b'a sɔrɔ baara kɛta bɛɛ bɛ tiɲɛ ŋaniya min bɛ adamaden na i bɛ min miiri parce que fɛn o fɛn bɛ ni adamaden b'a waleya il faut que a waleyali dusukun bɛ bɔ fɔlɔ na a bɛ bɔ dusukun de la aw ye nin baara in kɛ a décision bɔra dusukun de kɔnɔna la f'a sabatira dusukun na aw sɔrɔla k'a la baara donc comme ça ni o de ye i k'a dɔn a bɛ f'o ma sisan k'a fɔ ko a sabatira o tuma mais ni mɔgɔ min ta kɛra ko ŋaniya de ka ɲi e ŋaniya ka ɲi mais e tɛ seli i mago tɛ seli la e ŋaniya ka ɲi e tɛ sun e mago tɛ sun na k'a fɔ k'e ŋaniya ka ɲi o de b'a to ni Ala bɛ jɛn i ma n'a kɛra o cogo la Ala kɛra ŋaniya ka ɲi ni bɛɛ ta ye dɛ donc mais a ye baara kɛ dɛ ale fɔlɔ de kɛra baara yɛrɛ yirabaga ye fɔlɔ donc manton tɔw la o ka sɔrɔ ka tugu a nɔfɛ o tuma an bɛ min fɔ o tigilamɔgɔ ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ n'i sara k'i to o sira kan e tɛ sun don i mago t'a la parce que k'e ŋaniya ka ɲi e n'i ka ŋaniya ɲumanya in bɛɛ i ta yɔrɔ a bɛ sɔn ka kɛ fan dɔ nin ye dɛ Ala k'an kisi ka bɔ o ma ya Rabbi. O kɔrɔ ko mɔgɔ ŋaniya man ɲi mɔgɔ min tɛ baara kɛ ni a ŋaniya. Ŋaniya jɔyɔrɔ tɛ baara la ni ŋaniya jɔra dɔrɔn fo baara de ba kɛ ni baara ma kɛ donc ŋaniya ti foyi ɲa i n'a fɔ cogo min na n'i yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara kɛ fɛnɛ ni ŋaniya fɛnɛ cɛ ka jugu a bɛ kɛ sababu ye ka baara fɛnɛ tiɲɛ voilà a fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɔ ti bila abada ka dɔ ta ni mɔgɔ min ye dɔ bila ka dɔ ta c'est que o ye ta de ye Ala ta tɛ kɔ bilen Ala k'an kisi o ma. Ok Usaji ka kuma la i ko ko sun nana Ala ɲɛ pour que an bɛ se ka siran Ala ye cogo o kɔrɔ Ala y'a ka silamɛya jɔsi bere fɛn fɛn di anw ma o kɔrɔ nin fɛn ni si nafa tɛ se Ala yɛrɛ ma. Non. A fɛn bɛɛ adamaden yɛrɛ ka hɛrɛ de b'a la a ka nafa de b'a la. Oui parce que n'i ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen nafa bɛ anw yɛrɛ de kan parce que ni Ala ko ko a kun ye an ka siran Ala ɲɛ Ala ko ko jɛnɛya ma ɲi mais est ce que muso bɛ Ala bolo wa Ala ko sonyani ma ɲi i bɛ se ka Ala ta sɔn wa donc Ala ko sonyani ma ɲi i ka siran Ala ɲɛ ka sonyani dabila ka siran Ala ɲɛ ka jɛnɛya dabila an ka ɲɔgɔn muso de to yen ni denmuso la marako ɲuman ye n bolo e kana don o kan k'o bɔ hakili ma ka na o mago sa donc est ce que a ma kɛ mago sa ye ɲɔgɔn de bolo yan donc ne ye muso furu n taara ɲini sunna ni farida la donc e y'a bɛlɛn kare fɛ donc i y'a dɔn kɔni i ka tɔɲɔ sera ne de ma mais Ala tɛ donc Ala ko a dabɔra an ka siran Ala ɲɛ de o tuma seli farida 5 mais c'est pourquoi sun kelen-kelenna bɛɛ c'est à dire su ni seli ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ k'a fɔ k'a ti sabati a kɛyɔrɔ yɛrɛ la ni mɔgɔ ye sun don sun tɛ ɲini kɔngɔ laminɛli niveau la sun tɛ ɲini minɔgɔ laminɛli niveau la sun bɛ ɲini yɔrɔ jumɛn na est ce que sunbaga y'a yɛrɛ tanga
est-ce que shumba sirana ala nya ye shun yɛrɛ kun dɔn wa ala y'a dabɔ pour que entraînement de kama donc an bɛɛ lajɛlen ka entraînement kɛ ni surasi bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la yara a bɛ teni don ka tila ka marifaw don ni murukɛ an ka taa k'o don donc directement a bɛ ka taa min a kun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ kan est-ce que a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a sera kɛlɛ la est-ce que o ye kelen ye a gagnera kɛlɛ la est-ce que o fana ye kelen ye yɔrɔ fana tɛ kelen ye surasi taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a gagnera o tɛ kelen ye o tuma sun donna fana ale bɛ kɛlɛminɛn ta de la sun waati de ye kɛlɛminɛn ta waati ye labɛn waati ye kɛlɛ kama a bɛ ka jɔn kɛlɛ a yɛrɛ kun ani sɛtana parce que sɛtana de b'ale su k'a bila fɛn kɛli la o tuma a yɛrɛ fana ni fana b'a digi fana k'a bila a digɔn na min ka di a yɛrɛ kun ye donc o kodɔnnaw ko ten ko fɛn min ka di ni ye kuma caman k'o man di farikolo ni ni si la parce que fɛn min ka di ni ye ni nitigi tuguna o nɔfɛ voilà ni nitigi tuguna o nɔfɛ dɔrɔn directement ni farikolo bɛɛ bɛ taa jan ka taa janɛmɛ kɔnɔ o de nɔfɛ c'est pourquoi a fɔra ten ko adamaden danna ka hakili di a ma ka nege don a la mais ala ye mɛlɛkɛ dan hakili b'a la mais nege t'a la bagan dilanna nege b'a la hakili tɛ a la ko ni mɔgɔ min hakili sera k'i nege maîtriser e bɛ kɛ mɛlɛkɛw ka jɔyɔrɔ la mais ni nege sera i hakili la i bɛ kɛ fɔ bagan quoi ala k'an kisi ka bɔ ma inshallah inshallah ok Ustaz i bɔra ka sunkalo a kitu fɔ oui o la ni maa mun ani ko sunkalo yɛrɛ ye entraînement de oui o la maa mun e bɛ k'i yɛrɛ minɛ sunkalo in kɔnɔ la ka fɛn caman kɛ sunkalo in kɔnɔ yala ni sunkalo banna yala e k'an ka sigi i tun bɛ tabiya kɔrɔ min na tuguni e k'an ka sigi o de ma tuguni ou bien e ye alabato mun sɔrɔ sunkalo kɔnɔ yala k'an ka continuer o fɛ alhamdulillah i ka ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ parce que i b'a ye depuis maintenant dɔw kɛlen bɛ ka labɛnw sabati ko sunkalo tatɔ don bon kuma caman na fɛnɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ ka sun yɛrɛ fɛnɛ dan ye tilefɛla ye donc o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ programme k'an k'a to ko ni sun tigɛra bon pourtant i b'a ye directement k'a fɔ ko sun olu ma a faamu wali kelen sɛtana bɛ u kan sɛtana selen don u la parce que adamaden fanba bi la ma vraiment sɛtana selen bɛ mɔgɔw la donc a bɛ kɛ sira de jira u la u fana bɛ tugu sɛtana ko ten ka sɔrɔ hali ma sɛtana yɛrɛ wele k'a mɛn ko n'an ka taa donc i b'a ye directement k'a fɔ ko sun nana de fo k'an dilan i continuena entraînement min kan min y'a ka sunkuru bila cɛ ko sunkalo sera an k'a ko bila yan fɔlɔ donc e pɛrɛnna sisan rendez-vous sunkalo yɛrɛ kɔnɔna la selifani tigɛra ka di sunkuru ma y'a dɔn a gɛlɛyara o dɔw bɛ yen yɛrɛ u bɛ sun don i b'a sɔrɔ sunkuru de bɛ na ni suntigɛ mɔni ye walima kafe wali kɛlɛ u bɛ yiridenninw san ka na n'a ye ko suntigɛ o sun kɔni kɛra fɛn dɔ kɔni ye o man ka sun o tigi yɛrɛ de man ka sun fiyewu o man ka n'a ye fiyewu voilà donc a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ caman yɛrɛ bɛ sun fɛnɛ bɔn walakin sun tɛ olu yɛrɛ fɛnɛ ta ye parce que ala ko ko n y'a kɛ muminɛw de kan mais caman bɛ yen i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma tuubi fɔlɔ pour que ka silamɛya sira ta donc directement sunkalo bɛ se dɔrɔn u b'u yɛrɛ to walijugu dɔ cɛ la directement ka bala ka sun don ten dɔw yɛrɛ bɛ ŋaniya yɛrɛ o t'o cogo dɔn yɛrɛ fɛnɛ donc parce que pour que lamɛnbaga bɛɛ k'a faamu ani filɛbaga kelen kelen bɛɛ sun dabɔra de pour que k'i dilan sunkalo kɔfɛla de kama par exemple dɔ bɛ a nege ye cigarette ye donc i nu ye silamɛ ye mais vraiment nege kelen bɛ k'i minɛ donc i t'a dɔn i b'i yɛrɛ bɔ cogo min na donc ni sunkalo sera e ka wajibi i yɛrɛ kan donc tile bɛɛ i kɔni tɛna cigarette min na donc ni su kora ji min i ka dumuni kɛ i k'i da e nege in to yen parce que a fɔra ko ye haramu ye o man ɲi donc mɔgɔ min ka baara ye ko wɛrɛ ni sunkalo nana se o y'i kɛ waati tun bɛ kuma belebeleba ye k'i yɛrɛ maîtriser ka bɔ jogojugu la ka tuubi ka segin ala ma ka ala deli fɛnɛ sunkalo kɔnɔna la ala taala b'i dɛmɛ en tant que ne ka ŋaniya k'i ka changer wallahi ala b'i dɛmɛ ala ye masa min ye a tulo b'a ka jɔn la waati bɛɛ lajɛlen na o k'i jugumankɛla ni ɲumankɛla ko t'o la quoi ala tulo bɛ bɛɛ la wa ala bɛ ka bɛɛ lamɛn fɛnɛ wa ala ka hinɛ ka bɔ a ka jɔn kan kosɛbɛ donc ko hakili to a la bɛɛ k'a dɔn ko sunkalo dabɔra de pour que k'an dilan sunkalo kalo tile 11 min bɛ ka na kɔfɛ pour que an k'an yɛrɛ dilan o kɔnɔna la an ye fɛn fɛn to ye cɛnbɛ sun na ni dɔ nana kuma dɔ sara i la dɔrɔn ye cɛnbɛ sun na o tuma ni sunkalo banna toujours a bila i kunna k'a fɔ ko ala in bɛ yen a ma voyager voilà a dɔn ko ala kelen in bɛ yen mais caman hakili la ka fɔ ni sunkalo nana dɔrɔn ala nana olu fɛ yen et puis ni sunkalo taara dɔrɔn ala voyagera donc an ka tɛmɛ n'a ye komi an y'a bila daminɛ voilà donc bon nin bɛɛ y'a dɔ ye ni sunkalo sera misiriw bɛɛ bi fa ala bɛ yen sisan donc ni sunkalo banna dɔrɔn ala taara quoi en même temps o ye fɛnɛ tagalen ye donc o k'a faamu sunkalo an k'a kɛ waati bɛɛ ye parce que i b'a ye k'a fɔ kutuba yɛrɛ la a b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko sunkalo tatɔ don dɛ ko mais ko ala bɛ yen
ala de rakibu ya baka jon kolosi wati bela jelena o kuma jon ki yere glan ina fo sungolo nana glan min kama la'allakum tattaqun wala sa ka sira ala nye san kalo tan kelen to be kono kana ala ka damu respecter donc ada borani de kama mais mo me seli kumbe ni feti ala feru wole kana ange asta ya donc meshidon ka fanu shere islam de on fait donc ne defu bami ko konna la fene bon kuma chama na andon mo ama ko nga nyafoli ke mo nyina seri yere muyi parce que ne ra jate min ne nani sanje nat mama jinya nga nani sanje me ka kuma konu ko na la nyaay changement chama dona nyere bi yoromina parce que mona mo ti min do atise ka me fiala voilà bo fen fen ni mo ti a jangata don fena ata yere ma bo ala fene ale fa hakilla ko de don mais ni a domaga ma fo ina khala siran fene ka bo asira kan est ce que ba do fen jugu dum aussi ça a dona mo la kaba o de la ni feti de ni poulechi ni manganchi donc ni meshi do sinon du chaman kono bisisa alhamdulillah chaman be uti meshi do ga du kono voilà donc parce que fin jugu ya foro na ya don fene chaman sinon seli do mo membe ala kota seli yera don ka be na fo tigila mo yito la harakene kan zabani ata meleke ubi ala be meleke to pepe ka ala kota yaro ye fin mi a jaga jugune donc mo ko hakili to ala kosbe pour ne pas seli ni re adabula mo mu ye ala gashi sigi sungolo re kono la ka ala ka tanama ko be o voilà seli dabora wolo de kama ko ka bo kale ala bonya fo kale ala barkada ala ye nema min kewe o ye nema jume ala ye sungolo dama de pour que kan jurmo yafa kan sanuya donc ala yo min kay o nema badi parce que ni mo min sanela ka bo jurmina alhamdulillah illa fera ka bo no bala donc ni mo min tora jurmina do e degunyi kan donc ay mo min sanera ko seli donc ki ka ala barkada e mena ay ala kumbe ni jeme ni ngoni edu est-ce que amake barawre donc abena fo mo min tarabana ko taka ke ka suguna jike ki bako yala bijea donc problème ne boy ala ka famu dama inshallah mashallah ana yingali doye mu fene sungalo yere amega kuma sunga yala sun yere a fardala sulamo kan wakati jumɛn alhamdulillah inshallah avec parce que islam est fait on fait na akaka vraiment et que anyene ka don parce que aforate ngo ali ilm qabla al qawl wal amal ko jonga ese ka donin ke folon ka konko baranye ani kuma nene fleka kuma minke ni ma kuma nyayine ka don kuma chama na ibasoro wala ge mo bla saraka ibi mo fili ni fene barake fene ka soro iti abara don ibasoro atien lembe chaya donc anyu ajuma me chana anyumai donc sungolo nana hijra san flana donc islamia nale kira muhammad naga sahaba bi makka uye alabato dogo santani kile do yoro santana fla o kofere san o bole makka fene kata madina ka hijra ke ka bo makka kata madina donc o kofere san flana o hijra san flana le donc sungolo fardera islameuka kasoro islameu be o kuma fana yoro hikma bare bokono na wa me do yoro kono na fana kon tagala ka jam iba fam directement ka fo islamia ani seli o tikele islamia be seli be islamia ni shunte kele islamia be shumbe islamia ni jagani hiji shite kele islamia be ni bebe akuma koro jume mo go be ke islamia de kasoro ka seli fer non ben na islamia soro exactly donc il va directement na fo na ko seli de islamia kana na ikama na gangwa sabu telite kuma na koro de be nyogona akunde ko seli na na so islamia u be islamia be mo min be bolison abi mo faga abi jene yake abi gulomi na nimisara sisa ko mbi sigi alama kala ka bunya don kala ka kelenya don kala ka joro sigi alama ka ere bla jonya place kono ka nimisalen ka sigi alama ka tubi sisa yoro selu wati te insane na sara yani fitiri che mo shita ko ale jina kono ay jogo joli sedi se farda joli e ba ye directement ko islamia be meni sedi tikele islamia be shunte sinon na kera o to mo ko chama be tubi yani shaba yani muharram kalula yani sungolo kalo je no sara osala ma sungolo shundu antan jigiti gala mais ala ma o fo mo yina de wa kira mo fo mo yina e ba ye directement ko mo kelen ngoro islamé c'est pourquoi fen nu bela jelen wajibali sharti di lone même muna al islam
voilà شروط وجوب الصلاة الإسلام شروط وجوب الصيام الإسلام الزكاة هكذا والحج يعني بكلنا أدنم بدي كويكا كإسلامي فلو إكلم إسلامي سيري بسرعة واجبيكا شومبي واجبيكا جاغاني هجيبي واجبيكا دون نيت إسلامي نون تيكا ما على بكم يرو نفهم نبأكم مؤمنون مو دلهم على الله نو إسلامي راكو يراكلو كانها على يدون كارسون كيرا فني نمان كشيباي okuma sungolo inana hijira san flana kasoro islamiyai santan ani sabade ke amse ka foto la santan saba santan nani o kofe de san sunana kasoro islamiyai be seli fina nana o to la so islamiyai santan ko ke fen sara o konna la ka to o sira nyuma ka o bebe ale jina kono kasoro ma farda kelen seli abada donc abo to wala ko ala ka beso inshallah okay ambalma bayo ko tv la mo kan nikeli kelen bela jina sani anga ustaz be nyamro ustaz imam Kasim Mohamed Doumbia ola na le be nyamro toujours ustaz naam amena nga ngali flamam ame sungolo kono la na fa ya fa to min sungolo fena kono la fiam belebele bordo be sungolo kono na fa wa ya kum dale baka inshallah ya bisuin inshallah ya ke aye anga jatela ni ala sona no e lailatul qadri ola lailatul qadri bunya membe ala inshallah ani o kofe yala fayda ofne basro lailatul qadri ne bisi kan munda na ala sona inshallah la me baga cheni muso ni ala sona mbado bina nafasoro iga nyingali na kosbe ni mo mi ya mine kat la ka barake nay ni ala sona ma iba nafasoro yi nyingali ke fembala no lailatul qadri anga jigiyala akanga be bishina ma ala kira ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam ani ala kira ka ketugo ya la fene ka to nyana mala kada ka sabatira ka fo bishin yogona ala kira to mennan fla joni mo ye misri konna la kada ka ne kletan la bayin tun sera kira ka chesiru tun ga bon kosbe ka teme sungolo fene to kan atimi yelema misri ra kona na ka dimaya be ala batoli kama kletan la bayin kono nyininin kama lailatul qadri la kasura fola le ma ko ya fakela ka fem aka fem bela mais o bena ta ale de tumita yere sekeni bela kata be kuntum akundi manto mo chiana bi manto mo tika sira mene pour que kira kan ni son jana e pour kira ka kungoro tani anye kira be ka wasoni amuyi ali wuli don kira wula ka ba kaburu kuna ko ngan folo de mi ko ummati ne manto kira min sara saya sikira kona ko sikira juga manake togo ko ka girman bedale kan pour ka fu manton la kira hamina ni manto mu comporte to ko me biye woni min tay shinji tikaye bi mo tay jene bi mo tay sadiri sigi nyogon mo tika be balma mo faralen dum ame nyogon tatunu na ame nyogon nyakola sadiri o dama ambe bon en tout cas amma kira kungorota de kira be ka waso ni anwe mais an te ka waso yoro di ala kiram donc vraiment mo ko hakilito ola donc ni mo bonyana il faut que yere fena ka do ka ki bonyana donc ki yere to bonya minen ko nala okma ala ye manton be bonya mais kira manton bonyana ka teme manton be kan biznela okma lailatul qadri kira to meseke bayinda yere kan okma shuton no na ba shu mo gani saba ani shu mo gani duru kira e kesiri ka wala ko sebe mais shu mo gani wolon vlana ko kira jorana ka demaya ye misiri kuna don sahaba fene faralen be akan e ka do kaya tanan fla jolila be ka ala wele fo ka ta se ko suguri dun wati be ka teme o be ka ala wele donc iba ye directement ka foko kira ere ka jigiya de o do ya e famu do de soro iba soro kuma kira fe kada ka kira e mo ya ti kuma anil hawa la yantiku anil hawa en huwa illa wahyun yuha alati kuma ni dingo e foni ala doniran mi donc o ba jigiya sabati ana fene kosbe ka foko klimuwan gulon flashu ka foko de lailatul qadri wa ma nyino de la me chesri beke ola okma kira fene ayan la donena fo allah taala fene qur'ane aya juran jigi دومبي بونيا كما أقول إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ألا قتولي كفو كوني جيجنين ليلة القدر
aye mon jigin kuranɛ kɛmɛlu le jigina Laylatul Qadri do jumla a dafali ko tuma a bɛ sɔrɔ ka jigin wahayi la dɔɔni dɔɔni alakira kan mais kuranɛ kuturu jigina sungole voilà kana voilà donc a fɔlɔ fɔlɔ a bɛɛ jigina Laylatul Qadri de ala ko yala i ma Laylatul Qadri dɔn ala sɔrɔla ka jɛfɔli kɛ a ka kira in na ko Laylatul Qadri khayrun min alfi shahri ko a ka fisa ni kalo 1000 a m'a fɔ ani kalo 1000 ka kan dɛ a ko k'a ka fusa n'a ye de o bɛ mun jira i la fɛnɛ o fɛnɛ kuma kɔrɔ ye jumɛn ye c'est-à-dire Laylatul Qadri bonya ma fɔ dan tɛ a bonya la min fɔra ala fɛ o b'a yira ala kelen pe de b'a dɔn sinon a m'a fɔ ala kira kɔni yɛrɛ ɲɛna hali kuranɛ aya in jiginni na a m'a fɔ a ko de khayrun min alfi shahr a ka fusa ka tɛmɛ kalo 1000 kan o tuma ni kalo 1000 tɛ bila minɛn kelen kɔnɔ mais n bɛ kuma jɔnw fɛ pour que o hakili bɛrɛ la o k'a dɔn ko nin don in tɛ don fitinin ye wa o kɛn k'u cɛsiri a la kosɛbɛ o tuma ko mɛlɛkɛw bi jigin u caman ba o tuma k'o dɔrɔn tɛ dɛ wa ruhu fiha min tun bɛ jigin ni wahayu ye kira bɛɛ kan n'o ye mɛlɛkɛ Jibrila n'o ye mɛlɛkɛ kuntigi ye k'o fɛnɛ bɛ mɛlɛkɛ jama cɛla ale de y'u ka guide ye o don ka jigin ale de bɛna k'o placer fɛnɛ o tuma ko mɛlɛkɛ Jibrila bɛ na wa o bi to yen fɛnɛ fo fajiri kɛnɛ cili fo dugusajɛ fajiri kɛnɛ dɔw yɛrɛ ko fo selidenni sɔgɔma la donc k'u bɛ yen nɔ donc a b'o cogo la i n'a fɔ ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ye ɲɛfɔli k'a ɲɛna nabi Musa ka kumakan na tumana min na ni nabi Musa bɛ ka ala ɲininka ko ala n b'a fɛ ka masurunya e ala la ala ye mun kɛ ka nabi Musa jaabi a ko ne masurunyali o de ye liman istayqaza Laylatul Qadri o bi mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ min wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka sunɔgɔ tigɛ a yɛrɛ ɲana Laylatul Qadri su o kuma ko ale ala masurunya b'o tigila mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ye a sɔrɔla ka ala ɲininka n ko tuguni ko ala mago b'i ka hinɛ la ala ko ne ka hinɛ liman rahimal masakin o bi mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ min hinɛna misikinaw la Laylatul Qadri don i b'a dɔn ka fɛn di kɔngɔtɔ ma k'a la dumuni min kamana galen bɛ o ka fusa ka tɛmɛ juma misiri 1000 jɔli kan ko dɔgɔmaɲan kelen kɔngɔtɔ nugu la o ka fusa ka tɛmɛ i kɛ la ka i ta kɛ nanfila seli i bɛ ka seli dɔrɔn k'a ka fisa n'o ye. Musa suntɔ yɛrɛ kɛ k'o faamu sabula ni tilenna sun yɛrɛ la kɔngɔ la. Voilà. E ka sun tigɛ wagati e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. C'est pourquoi hali n'a sɔrɔ sun na kun tɛ ko an ka kɔngɔ de ala fɛ k'a fɔ k'a kun tɛ o ye mais i b'o fana hikima sɔrɔ sun na walasa e min falen don i ka se ka kɔngɔtɔya juguya dɔn. ni mɔgɔ nana ko kɔngɔ b'i la walima i ɲɛ bɛ mɔgɔ min na i sigalen bɛ min na ko baloko b'a la i ka se ka sɔmi a la ko ko fɛn dɔ bɛ nin kan i miiri i ka sunkalo tile laban in i bɛ tile bɛɛ kɛ kɔngɔ la mais dɔ filɛ nin ye a kɔngɔ kɛlen bɛ k'a dɛsɛ f'a dalen bɛ k'i kuru a bolo balima dɔw bɛ yen sisan tellement mankan ni balawu min fɛ min b'an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen kɔngɔ bɛ k'u faga u kurukurulen cogoya t'u bolo ka dumuni yɛrɛ kɛ mais pourquoi an mun bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ ni ala kɛlen bɛ ka ɲama ka bɔda fitinin di an ma an ka lajɛ an ka ɲɔgɔn jateminɛ sigida kɔnɔna la dɔ bɛ yen nɔ cogoya tɛ a ye Alahu taala ye mɔgɔw dan o cogo de la o tuma ni comme on dit ka minɔgɔ fɛnɛ nɛnɛ k'a dɔn fɛnɛ ko ji minɔgɔ fɛnɛ gɛlɛya min bɛ a la ni ye mɔgɔ ɲɔgɔn min ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnna degun bɛ min kan n'i bɛ se ka kɔlɔnsi a ka yɔrɔ la walima n'i bɛ se ka pɔnpe bila yen walima n'i bɛ se ka furaji bila yen nɔ n'i y'o kɛ bilahi i ti foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ i ti seli ni sun si kɛ min baraji b'o sɔrɔ a tɛ fiyewu ne m'a fɔ ko n'i y'o kɛ n k'i ka sun dabila dɛ parce que mɔgɔw bɛ kuma faamu sisan en contraire de la parce que mɔgɔ min t'a fɛ ka mɔgɔw ko ten kɔnɔ min bɛ yen ni panɛ nege b'a la n'i ko a ma ko ja ka ban dɔrɔn o y'a taalen ye quoi donc an kɛ o bɔ a la c'est-à-dire kɔlɔn sennen ka furaji sen ka mɔgɔw lamin voilà i bi mɔgɔ dama min bɛ la hinɛ la ji min ko kelen est ce que ji kisɛ mɔgɔ de la k'a fina ko ji kisɛ bɛ compter ya mais malgré que ala de y'a bila dugumakolo jukɔrɔ mais e min kɛra sababu ye k'a moyen bɛ yen k'a sen ka ji di yɔrɔ mɔgɔw ma yɔrɔ min bɛ ni jiko gɛlɛya b'u la i ti foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye bato la sun na seli la jaga la heji la k'i b'o ɲɔgɔn baraji sɔrɔ. Musa i ka kuma yɛrɛ la ala bara yɛrɛ la. oui ala bara mun na nafa bɛ se dɔrɔn ani mun nafa bɛ cari. min nafa bɛ cari o tɛ kelen ye. mun nafa bɛ cari o i kan k'o de ta. i kan ka o de ta quoi a bɛ f'o ma de ko sadakatul jariya wa i bi sa fɛnɛ i bɛ taa k'o de to yen n'i sara don min na i ka tɛ n turu ka wuli jɔra o e tɛ sun don o kɔ bilen i tɛ taa heji o kɔ mais n'i ye kɔlɔn sen k'a bila dun hali n'i sara 100 miliyari kelen mɔgɔw bɛ k'o ji min yan donc o kɛ o kɛ k'a ji fɔri
hali kɔnɔ min mini sigi a ji bɔnɔ la k'a min ala b'i la hinɛ n'o ye n'i kaburu kɔnɔna la donc voilà donc a b'o togo la c'est pourquoi ko ala taala ka hinɛ o bi sɔrɔ mɔgɔ min bi hinɛ miskinaw la miskinaw fana ye jɔn ye mɔgɔ mun ba sara walima mɔgɔ mun fa sara a bɛ fɔ ma yatimɛw min fa sara o ye yatimɛ ye min ba sara a bɛ fɔ ma miskinaw o kuma an ka hinɛ olu la an kɛ olu la don bi su in na o ye su in na nafaba dɔ ye nabi isa ko tuguni ko ala an mago bɛ tɛmɛni na siratu sanfɛ teliya la ala ko i k'a dɔn o bi mɔgɔ ye liman tasaddaka bisadaqatin laylatul qadri mɔgɔ min sarakati semɛnɛ ka mana dɔgɔya togo togo mɔgɔ min bɛ sarakati bɔ bi su in na ala ɲɛda kama ko siratu tɛmɛni kɛ barikal katif i n'a fɔ kabamɛriw bɛ tɛmɛ cogo min na k'o b'o tigilamɔgɔw ye nka mɔgɔ jumɛnw de ko dɔn fɛnɛ o fana ye question dɔ ye voilà o fana mɔgɔ bɛɛ tɛ n'a fɔra k'an ka seli bɛɛ tɛ o ala ma bɛɛ tɔgɔ fɔ yɛrɛ donc n'a fɔra an ka sun bɛɛ kɔ tɛ mais ala ko a ye sira ala ɲɛ ala kan bɛɛ bɛɛ de ma ala ko a y'aw yɛrɛ kolo ala ye ala kan bɛɛ bɛɛ ma mais directement ala bɛ na ni yamaru dɔ ye sisan par exemple a ye seli a ye sun a ye jaba a ye heji a ye sarakati bɔ ala ye mɔgɔw choisi tuma dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔ min tɛ silamɛ a bɛ sarakati bɔ a bɛ mago ɲɛ a ye koyi parce que a b'a sabati diɲɛ kɔnɔ a barika bɛ don a kɔw la mais lahara don sara tɛ yen min b'ale don ale jinɛ kɔnɔ quoi parce que ale ma kɛ silamɛ ale m'a yɛrɛ kolo ala ye k'ala ka sira minɛ. mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ baarabaw kɛ ka yatimɛdenw ladon ka falatu ladon ka muso ci sabagatɔ ladon mais diinɛ mɔgɔw tɛ. bon mɔgɔ mun fɔ a barika bɛ don. voilà mɔgɔ mun bɛ k'o baara kɛ o ka baara an t'a fɔ ko baara fu don baara fu tɛ parce que fɛn min bɛ sababu k'i yɛrɛ kɔ dilan fɛnɛ o t'i ko fu ye quoi mais o tigilamɔgɔw kɔni pour que u ka ɲumanya ka dafa u ka se ka diɲɛ sara ni lahara sara sɔrɔ f'u ka kɛ silamɛ de ye. tant que n'olu ma kɛ silamɛ ye ka da ala la ka da ala kira la ka tila ka seli farida duuru in jɔ ka kɛ silamɛ ye o tigilamɔgɔw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ ni o ye lahara abada k'a fɔ ko an m'an jigi da o kan k'a fɔ k'o bi don alijinɛ kɔnɔ ko parce que a ye nin kɛ a ye nin kɛ. a dɔw fana b'o fɔ k'olu hali olu ka fisa silamɛw ye. ah non bon o ma tiɲɛ fɔ déjà i ko ka fɔ ko silamɛw donc ni min ye silamɛ ye ani min tɛ silamɛ olu tɛ kelen ye o. silamɛ mana kɛ cogo cogo kafiri fana tɛ. donc parce que silamɛ ye silamɛ de ye min ye silamɛ ye n'a fɔra ko silamɛ ye kelen pe de ye. o tuma ni mɔgɔ min jɛngɛra ka bɔ a minɛn dɔ kɔnɔ par exemple min bɛ seli a tɛ bɔ jogo si la o tigilamɔgɔ kɔni o nɔgɔra o o kɔni o tiɲɛna quoi ale kɔni tiɲɛna de donc ale t'a la fiyewu silamɛ yɛrɛ ye mɔgɔ jumɛn ye mɔgɔ min siranna ala ɲɛ fɛn o fɛn haramu na k'o ye k'o to yen umaru bin abdulaziz ko ten ko an kana ala ɲɛ siranya ɲini seli kɛli la ani nafilaba jɔli la ka fɔ karisa ten ti bɔ dugu ma k'an kana ɲɛni ye umaru bin abdulaziz min tile la suruku ma baga minɛ fiyewu ala n'a ka ladiriya fɛ ale wolola de ko kalifa duruna ka sɔrɔ ani ninnu cɛ ka jan kabako don umaru bin abdulaziz o tuma ale ka tilennenya kama walahi waati min na n'a tun tɛ mansaya la a tun bɛ wari don fɛn dɔw la k'a don a donna mansaya la min kɛ c'est à dire a tɛ se ale ka du kɔnɔna la i bɛ kɔngɔ de sɔrɔ yen a ko de k'ale ka du in bi ci de ko ka sentanw ka du jɔ ɲɛmɔgɔ ka du kɔnɔ ka kɔngɔ sɔrɔ yen voilà mais pourtant na Baitul Mali b'a sago la ale de ko silamɛya ala ɲɛ siranya tɛ ɲini fiyewu sun donni na sunkalo sunni na k'a tɛ ɲini ye la ko ala ɲɛ siranya bɛ ɲini yɔrɔ jumɛn na c'est à dire jɔn kɛlen ka fɛn to yen ala ye min haramuya i kan ala jati kama ka tila ka bilali kɛ yɔrɔ la ala ye min diyagoya i kan ko ala ɲɛ siranya bɛ ɲini yan de ye c'est pourquoi an y'a mɛn arabu dɔnnikɛla ba dɔ la ko seli t'i jɔ misiri kɔnɔ wa ko sun fɛnɛ tɛ ɲini sunkalo sun donni na k'a kana ɲini ye k'a bɛ ɲini yɔrɔ jumɛn na fɛnɛ sinji tugun i ni ala cɛ dilanni i ni mɔgɔw cɛ dilanni n'i ka layidu dafa ye ala taala ye min wajiba ye k'aw kɛli ala ye min haramu ye k'aw toli ko sun bɛ ɲini yen de nin ye arabu dɔnnikɛla fɛnɛ ka kuma ye o fɛnɛ ni mɔdala abdulaziz fɛnɛ tɛ kelen ye ole kelen pe fɛnɛ ko seli fɛnɛ ti jɔ misiri kɔnɔ ko seli bɛ kɛ misiri kɔnɔ de mais k'a ti jɔ ye la seli bi jɔ i ka baara yɔrɔ la est ce que i b'i ka baara la i tilennen don wa i bɛ k'i ka ko kɛ ni ladiriya ye wa sigiɲɔgɔnya la i kɛlen bɛ k'i sigiɲɔgɔn gasi sigi wa i furumuso tɔɲɔlen t'i fɛ wa i denw tɛ marako juguya la wa i ti jɛnɛya kɛ wa i ti sonyani kɛ wa commerce i ti namara kɛ wa i ti tigɛli kɛ kilo la wa o tuma ko seli bi jɔ ye de
kada kala kira ko tin man kibaye ko mo kelen shi ka seli timina fiu fi jawfihi haramun drome kelen be o haramun be min kono ko ala mo to ka sella donc abo to la kira ko te fere man kibaye ko mo be ka seli ba yoro ma jiya ka bo seti alala mo min na ka seli ma atila mo bo jugula seli dabo ko ne shun dabo ko ne burge ka ansuru ya alala mais na be ke sur e nyama ma bo alala don cela veut dire que danga di atikanya donc vraiment ala kan kishika boma okuma ay yani musa tala kan ngali ke ngoto ni c'est-à-dire ko sarakati drome kilen boli bishina c'est pourquoi ma fo la même rabbe na ni fleba rabbe mo shika na ira to ko febi ici sarakati même boli bi et puis bangi ba fure islam fure bebe se ngana du kono bi ubi yani demain ni na ma fe parce que bina fo kasula den amago be kenama mo ka demena o ko mo min sara na be kabur ko nalla amago be nyena mo ka demena surtout bangi ba min sara ki toyno ibaka jiri sun ko ibaka so jolen kono ale de la mo ka shindima ki bla here bela jelena voilà donc voilà kuma dola salimi ki balo halsa mais c'est-à-dire ka sika hakili jugola halika sika fatia kala shan sabako ala ni hina se mama o tanti mo do bulu ibaro bon bangi baga fatulen ko fe o danga mena wuli mo ko ka junga temeni danga be wa solutionner mandi parce que ni bangi baga be nyina mayala ni fengala na ya toro bisika na ya fadi la fa bi je ma fene e mais fatulen ko fe donc e ya ye ki ka to ki ma go boala cela veut dire mba tundo nyana ma anyana ma mfatundo anyana ma me asara sa be kaburu jinga kono mago tala abana donc anga hakili to ka saraka tibo an yere ya nanga dima ya ye parce que nyala tike be ka tawati na ka gelene donc mo bela jelen kay jija kosbe ka shini la bembi abela ben to de sarakati boli mo mi a chesri sarakati bol la ni mo mi magote sarakati bol la tikele hala ka du tikele bitugo tikele donc mo ko hakili to ala ko sarakati boli bishina adugara tugo ko de ba to islamé jom mu'minin jom ibi teme dia siratu sanve ako ngotugoni ko mago be ya Allah taala mago be aljina jiri sunla ana jiri dew ala ko bi mogoy mogo min ko subhanallah bishina subhanallah fo chaya bishina o kuma ko tikila mogo ko bi soro like aljina jiri sunla ana jiri dew ako ngotoni mogo be kishila ya e ala ka bo jane me tasmama ala ko bi mogo be liman istaghfara fi laylatul qadr mogo min tubira parce que mogo be istighfaru ma chama mogo chama istighfaru famu mo hakila ko istighfaru yedro ka foko ala ya fama mais pourtant sayyidina ali tara do sura baka astaghfirullah fo ako astaghfirullah ko sharti de bi ala a sharti do jume ebe munge mi mai ikum ga mi fo mu mai et me do daju men fe mi mai o kuma ki ga tubi ka sige ala maka nimisa ga kelena o kofe de sisan ala ya fama o de bina e me klina te ko ala ya fama e sigi nyon do ka ko yamso be bolo ala ya fama bo ya fa fiko bladi ibo bla o doronte de parce que do be o ba bla kala ka wasonai yai donc ka fem bla no jogo e kat la ka wasoni aye cela veut dire ma fenya ala la halisa sinon ni fenya ala la hal ni hakili jigina ka ko la wati wallahi binimisa avec ya fo ki wati la siga kana ke ko abe fuma ko nimisa yere après maintenant ala ya fama obina joyi ko ambe ga do yimna nyefe kasura le ko feta voilà kasura le ko feta e quoi ya astaghfirullah o de ko feta e mi premier folo na o de jonga nimisa ala ma fata min temena e kan kateme jogo la o kuma ko bla après be sur ga istighfaru chaya ni o de jonjo ni ala ga ya fa sur milliard bina ni ala ya faray madro donc ni pour bolé ni ala ci mako be fen fen ni afo ala ba jabi ron kedi ma yankara mo ci mo bi ama fo ala mako taala ne jelente ala be jabiya sino ala wala gino man jagoyi ka o kawati mo nyuma be mbolo bla kawati mo nyuma ko te voilà ini ala cheglam mais nganda shetan la mako mako ni mais fen bi ala no fe e mo bala ka fen fo ala nyana hali teme bakato do ka fina ko e karsani ko bendala e ka fo ko ala hina karsala ka mo glan c'est-à-dire aba glan ala ba glan rapidement tigi be la kana fina ko tiana ko kramo nye do mi ni fe alhamdulillah ko nya do sorala ma do la e fen chama to ala kama parce que mo to ko yere glan ka bla sara ka ya
c'est pourquoi nous de fois ante o yoro konna la mais karamogo waso yoro kay nga soro karamogo la yere tabulu la ni karamogo kuma de ro bana idadi e rega sigida ko net se ke dizigushi ni yere jogo nyuma idadi parce que en tant que nebe kuma ibi mo to la murti de parce que ebe ka ke ma tiene bi yere no la kata doron mais ebe ke so ka mo to la bani mo bina fo ko e ko karsa rebe kan fo ko me ka yere kan ala yere kirama to la kar kena la confiance rasulullah voilà la digi yoro bilibili bayira ala kira la digi yoro nyuma wa o nyuma e jume ala ko innaka la ala kulkin azim ala yikalidi e kira muhammadu de la nkalila ngam masaya bonyana nkalila ngam masaya mi e kira danki ke kira yi jogo bila ibi jogo bilibili bodi ka jogo mena ka bon ko sebe o kuma fo ala kira cien tabagaw fo lo fanan ka kira la degeni jogo nyuma yayi kerengere nyala karamogo parce que olu de kaidu yi karamogo de nyemene lawi donc ni olu tiena donc ko etene la jessa e ba ko ne alma midiu mais ne fin dola est ce que era bolo tombo la quoi mais era bolo bana je ko alma mbayre yake donc kuma wara tio ko few dalu bana e bolo quoi voilà donc aboto wala ala ka beso donc watina to kam e boraka fenchama fo le kadri bunya inshallah ni bayra ka foko mama qui basé fenkene kanti ko ka le dalu kadri bunya yini no e fenchama fo oui n'anfla jole be saragati boli be Qur'an kalam be parce que ala kira ko kuma ndora mboro kan ko mo min be harfu kelen kalam bi shina laylatul qadri dun ko khafsa kateme Qur'an jiginin kan shuwere la mini bi shinti kelen yayi donc nanwa ma nafa fo ati fo ka ban bi yere be anti se ka ba fo la même yere kungulu la se ka ban fo la quoi donc mais ma fera min fo la même ko ina rapidement bi shina n'anfla la bo hakilito jogo fla donc a jogo fla bebe seli fatia karanen ko fe kul huwa allah shan wolonfla donc ni salamu blaka ban ebe astaghfirullah wa atubu ilayhi bismillah fatia karanen ko fe ebe kul huwa allah kala qabla labana shan wolonfla ni tara rukula kata sujudu la ni wulango tuguni ebe fatia kala ka kul huwa allah kala shan wolonfla ni nana wala sisan ka sujudu ke ke sigi bitahiya ke bi salamu bla ebe astaghfirullah wa atubu ilayhi ibo o wurdi sisan c'est-à-dire chien moi ani du chien bi wolonfla ibo wurdi chien bi wolonfla voilà donc ibi soroga solli ala kira kan man shibaye donc hame min bi lay bo jira setiga Allah taala la donc ni ala sonama ayni ye anga kitabu kono donc ambo fo la même ko fanina voilà inshallah ala kam besoma nala solo okay ambe ambolma bayo kitibe la jabara kili ngere la jili toujours onanga imam Kassim Mohamed Doumbia abo de la bala ana de ben on fait toujours wala imam ambora lailatul qadr bunya ni faida mun bala inshallah e na mboro fene kono ambe ganji si fem priori babro no ye selido ere wala selido ala kare ka kuma kama o selido so ma fem babro be o kanun don so no bela jide aka zali mamu ere fene masundo da kuma la ngi yesu lambe ndo abe fuma ko zakatul fitri wala zakatul fitri yala mu ere de na la sona alhamdulillah e ka yin ngali vraiment ama yin ala fe ala ka famu go mandane la ma rabema shundo maga kelen be nala sona fin o fin islamé parce que ne ko shundo maga iba so do be o mashun parce que o shimase do yera mashun bana be ula donc o bela jelembe zakatul fitr e femi e folon ale kira ko ne man shiba e ko shundo na kelen be ka shungulonen be ke sane duguche ka ti elen fiu fo zakatul fitr boli. C'est pourquoi nous avons dit que ni au Gogomoru wa do la jigi afoko do la yele na fara ko do la jigi ayele ma foko do la yele abango fo ila memba wa na ko faraka anga la jigi ni mbwala anga ke la yele ni na jigi na mamene de na kuma ni do yele na afora o de jabile ndo akuma do la jiginza akuma peut-être kuma photo wa nyaka mina mbobo voilà na la so la ka besa ma akuma ko shunti ele fiu fo zakatul fitri boli akuma sisa amba jete mina sam afora ko shunti ele ni zakatul fitri boli te
ibe zakatul fitri bila minan jumen kono la sisa iba bila jagoya minan kono abe bila wajibi voilà o ba era shun yele ni guloni be zakatul fitri la mais iba soro vraiment mo chama be iba soro utini kono utamine fembaye utamine ni jagoya voilà uta boyere chama be iba soro uta boyere bon pourtant a wajibelen be islamé bekan zakatul fitri ale yodi ale fende ni mimbo na be ga sawe ka shuna yele o kuma ni ka sarabi ko bisa asirola parce que ni fen fenga na masa asirola donc o bayra la yini masabati an fila ka ne minge sa kunde pour que ko laje ba ko ka soro ka laje donc ma lamem ko ka soro ka lamem kuma mena fora ni ama olu soro o bayra ko la yini masabati quoi donc ni ala sona ala kan be sawama o kuma zakatul fitri de oye ale de shuna yele nay shun yele ni gulonin be ale la o kuma a wajibelen be fene yani islamé kelenge na bekan horo ni jombe hali barake de min bi bolo ikaso madama no islamé aka doni be eminka e ke nga zakatul fitri suma zakatul fitri fene nga be ina fo kilo fla nyogona na nga jateta ke nga be kilo fla nyogona ma mo kilin kilo fla oni sunjuru sarati nyogon yesrala zakatul fitri be bo seli don sogoma dafe mais do ko abise ka damene ka kon seli nye kile fla voilà ka kon seli nye kile fla donc ko abise ka damene wala voilà donc o mugan kononton abise ka damene yani mugan sheki abise ka damene donc fo ka ta se seli don sogoma dala mais a fene retard de lemba manga ke manga seli fois manga ke fie wasra mabo donc mo fen ko fene famo fene o kuma zakatul fitri ren nafa e jume fene e ba e directement mo do be no gele be akan ne e ka dugono mo be ka zakatul fitri bo akanga bo fena fene balo la fene balo mi na dumuni kadi dugu mo wi voilà jama famba be min dun zakatul fitri ke nga bola mais ama ka malo bro pagelen to e bulu nga o jo je kabai o dumuni mambo mo ma ijo nga che ka bola o kuma be na fo e fem e ka zakabo fena min mandi ere o kuma ala ko konto fe ala e patron e de voilà min ga di e de ala ko ka bo de fe ere be min fe ibo de di ala ma ala ko abo de fe be o so se hakina yo ba mo lo be straka mo bo esi ko bo hakilla ka be ga di ala ma parce que fem kenga di ala ma ni amba do kwanti ala ya ko ke nyumani en tout cas voilà il me faut y tient fort parce que chama strakati boba chama bembi donc peut-être o masrakati refamu ala donc ko kale mago te foshida strakati la nyumaya la enfant fait faut ka soro min ka di an yere koyi nanyo dale makale ala bo de fait ni ba fe ka bagan strakati bo e dara staka pasani ndo sanga tatron kana ika staka o chela kono blako e mo ga strakati ala ko konto fait kulole min be nyakoro ni ko de kadiede ne bo de fe wani o de dili de e ka do ala be magogla me ba fe ka femba ki eta fe ka femba di alama donc ni yake o to la be ga shino bara ede donc directement ni hakene min di o fana bo hakene barake ko dima na tiena kana o nyine ngade parce que we dagalen fi na ima war babo war sarakati voilà donc al ni be war sarakati no kuma do la ni ko ki be fen wara o ke minti ala ko e ba so be bulu be bo voilà maintenant fora za ko ngata do di almami ma iba so wal misen ko segum de be di almami ma wali gele wajulu kela wali gele misiri kesu mo kesu ni bi yala yala dorme misen misen o mena yin ngata ko juma mena wa ko nye donim lala ya eto wodi e be shi de me ko lo tana alo tana ko misiri kuran sara mais ala mago tala o ala mago tala quoi parce que fait que fin de 10 ça dire mi sargati yere mu e be mi mbo ka dina boli bi digida ala mago bo de lawo tu vois oui il y a kuma oronna avec digila kuma na pushon oui parce que e be ka fembo femu ni nya be nyakala oui mais ike ni so jafna adito alam oui avec les quoi parce que ça veut voir mo no shidi quoi eta bo fiu fa ka digila mais akadiye quoi akajaye mais aboli be digila quoi parce que fi on fait ni ba nyine gela la ka bo ka di abi digila quoi voilà digina une korote ka fo ko amajayi voilà parce que fait no bien neti almamia mais to be giringa jomina e hakla ka mandine ya
an ka taa bari kɔnɔ an ka taa boîte kɔnɔ an ka taa voilà an ka falen jɛmanw la donc a ka d'an bɛɛ ye voilà mais nitigi b'a yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ a la quoi o de ye cɛya ye o de ye musoya ye wa Ala mago b'o de la quoi Ala ye mɔgɔw dan o de kama de k'i kɛ fɛn ye min ka di ye k'i yɛrɛ sama ka bɔ a la ni o de ye wallahi Ala ti dan sɔrɔ e tigilamɔgɔ la quoi donc a b'o cogo la fɛnɛ jɔn bi fɛn min sɔrɔ gɛlɛya la k'a bɔ k'a di yɔrɔnin kelen ko n y'a di Ala kama ne ye mɔgɔw ye wallahi u sigira ka ɲumanya kɛ u y'u sigi de k'u ka bɔrɔ n'a kɔnɔ wari bɛɛ ta k'a di ko n y'a di Ala ma a sigilen ne y'a filɛ ɲɛji bɛ nin ka bɔ n bɛ k'a filɛ n ko mɔgɔw ka lemɛnnaw kelen tɛ mais Ala b'a sara ni min ye parce que a y'a di lemɛnna min ye Ala de b'a dɔn wa siga foyi t'a la o tigilamɔgɔ i b'a lajɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko wayi voilà o dɔw y'u kunnafɛn bɛɛ di Seydina Abubakar radiyallahu anhu a delila k'a ka bolofɛn bɛɛ sarakati fo k'a kɛ hali fani donta ka bɔ a t'a bolo ka bɔ a t'a bolo ka bɔ quoi a ye tile 3 de kɛ a tɛ se ka taa a ɲɛ jɔ Alakira la parce que sutura tɛ a la tile 3 mais don min na ni Fatimata Zahra y'a ka sutura fɛn dɔ ta k'o d'a ma n'a ye tɔmɔrɔŋɔni kɛ k'a sɔgɔ k'a yɛrɛ masiri n'a ye ka na sigi kira kɛrɛfɛ n k'o don na n ko mɛlɛkɛ Jibirila fɛnɛ y'i masiri i n'a fɔ Abubakar masirila cogo min na ka na sigi Alakira ɲɛkun tilenna k'i ni jɔ Alakira ɲɛkɔrɔ Alakira bɛ ka Abubakar filɛ a bɛ ka Jibirila filɛ a ko Jibirila ma ko n ma deli k'i ye nin ye cogo la dɛ a ko k'i ye ne ye de sinon ko kabakolo mɛlɛkɛ bɛɛ masirilen bɛ i n'a fɔ Abubakar masirilen bɛ cogo min na ko Abubakar ɲininka ko mun ka d'a ye ko Ala ko ten Abubakar kasira k'ale jɔnni jurumitɔ k'ale ɲininka Ala fɛ ka ci bila ka na ale ɲininka ko mun ka d'a ye a ko Abubakar ma ko i ka gɛlɛya in y'i sɔrɔ de Ala kama i ye ɲumanya de kɛ Ala kama donc o de kosɔn Ala fɛnɛ y'i ka ɲuman dɔ ye nin cogo la donc a b'o cogo la jɔn i bɛ fɛn min kɛ a bɛ digi la koyi mais i b'a kɛ ni kanu ye limaniya b'i la i bɛ k'a kɛ Ala kama mais a kɛli a bɛ digi la o parce que i y'a ɲini ni sɛgɛn ni wɔsi ye o tuma n'a fɔra ko k'a bɔ i bolo a bɛ digi la mais o t'a yɛrɛ a bɔtɔ ma diya e ye quoi donc a b'o cogo la Ala ka bɛ sababu ma inchallah. ok Ustaz an ka ɲininkali laban zakatul fitri yala mɔgɔ dɔw de sugantilen don a kɛ ka di mɔgɔ minnu ma yɔrɔ dɔw sugantilen don a kɛ ka taa yɔrɔ minnu na. oui bon zakatul fitri bɔli la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a wajibalen bɛ cɛ ani muso denmisɛn makɔrɔba hali den min bangera seli su fɛ zakatul fitri bɛ suma o tɔgɔ la den min bangera su fɛ a bɛ suma o tɔgɔ la denmuso minnu bɛ yen nɔ n'u ma don furu la fɔlɔ dutigi b'a bɛɛ a bɔ olu bɛɛ tɔgɔ la mais ni min furula ka taa cɛla la ka ban donc o ka zakatul fitri bɛ a cɛ kan o tuma a bɛ di fantanw ni misikinaw de ma donc i b'a sɔrɔ caman bɛ yen u b'a bɔ ka taa di alimamuw fɛ yen wa bien sûr a k'an ka taga yen nɔ n'a taara yen kuma dɔw la i b'a sɔrɔ gɛlɛyabagatɔ caman ba bɛ yen mun ka gɛlɛya bɛ taa lakali alimami ye o bɛna fɔ ɲɛna o bɛna f'i ɲɛna k'a fɔ bon alimami i tɛ hinɛ na bi hali bi sɔrɔ fana t'an bolo donc i b'a sɔrɔ alimami bɛ o tigilamɔgɔ olu dɔn bon kuma dɔw la n'a nana di ale ma donc n'ale fana ye ala ɲɛsirɛnbaga ye ale bɛ mɔgɔ minnu ka gɛlɛya dɔn ale fana bɛ olu magwɛ pour que ka nɔgɔya dɔ ta ka ɲɛsin olu ma biizinala ni mɔgɔ min yɛrɛ fana b'a dɔn fana k'a fɔ karisa bɛ ne da fɛ yan nɔ vraiment cogoya tɛ a bolo zakatul fitri ko tɛ diyaɲɛmɔgɔ ko ye dɛ k'a fɔ n b'a bɔ dɔrɔn ka taa di k'a di n balimamuso ma walima n dɔgɔmuso ma o t'a ye non i dɔgɔmuso donni ta y'i ka wajibi ye donc Alahu taala ye jaka bɔli fɔ k'a don da min fɛ i b'a don da de fɛ n'i m'a kɛ o cogo la dɔrɔn c'est comme i y'a kɛ ɲinata ye o tuma ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ i bɛ min ka gɛlɛya kalama donc i bɛ se ka bɔ k'a d'o ma ça y a pas de problème donc a ɲininen don o cogo la Ala k'an bɛ sababu ma inchallah. o kɔrɔ misiriw fana yala zakatul fitri a bɛ se ka taa di misiri fana la k'a bila misiri ka bolo kan. bon zakatul fitri an bɛ se k'a fɔ n ko a ka taa di misikɛnɛw ma parce que n'a dira ko misiri ka bolo kan c'est comme o y'a kɛra ye forobafɛn ye maa kelen ta tɛ o kɔ bilen parce que i b'a sɔrɔ an ka misiri ninnu caman na bi i b'a sɔrɔ gɛrɛ bɛ alimami yɛrɛ nɔfɛ c'est à dire bonya tɛ a kan o mago t'a la donc i b'a sɔrɔ n'o fɛn sugu nana o bɛna essayer k'a fɔ k'u b'a fɛn sugu feere k'a bila kɛsu kɔnɔ quoi donc n'a kɛra ten dɔrɔn o y'a damana ko ye voilà donc k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ka fɔ ko se bɛ sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye n'a kɛra o cogo la fɛnɛ ça y a pas de problème parce que a bɛ kɛ ka ala ko fɛnɛ baara kɛ mais gɛlɛyabagatɔw bɛ yen olu besonnen bɛ a la parce que a dabɔlen don mun kama zakatul fitiri yɛrɛ nafa yɛrɛ belebeleba ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ quartier kɔnɔna la olu bɛ bɔ ka deliliw kɛ donc o cogoya tɛ o bolo donc a fɔra de ko ka olu bali delili la a donna ko k'u bali delili la o don voilà donc e k'olu magɛn o don na
sentanw fantanw olu ni nafolotigi bɛɛ ka kɛ kelen ye o don bɛɛ k'i ja i ka so y'a ye c'est pourquoi dɔw fana y'a analyser k'a fɔ ko a bɛ se ka bɔ hali wari la fɛnɛ mais i b'a sɔrɔ dɔnnibaga caman bɛ olu fana taara min fɛ k'a kan ka bɔ suman de la parce que ko ala kɛra y'a bɔ o de la wa ala kɛra y'o de fɔ mais Umaru bin Abdulaziz ale ni dɔnnibagaw wɛrɛw fana kumana k'a bɛ se ka bɔ wari la parce que munna i b'a sɔrɔ dɔ fana b'a ka so kɔnɔna la ni balo nana d'a ma cogo cogo mais i b'a sɔrɔ nasɔngɔ tɛ yen a kan ka sogo min san k'a ka nadiya o fana tɛ yen donc n'i nana zakatul fitiri kilo fila e y'a jateminɛ sisan malo kilo kan ka kɛ joli ye sisan donc i b'o wari fara ɲɔgɔn kan k'o to d'a tigilamɔgɔ ma donc i ka zakatul fitiri ŋaniya la. an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ an ka kɔkan mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ. oui i b'a sɔrɔ ko fan tɛ olu la. oui oui. bon olu bɛ se k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan. voilà k'a bila ka na yan. voilà k'a kɛ u ka zakatul fitiri. donc voilà o bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que i b'a sɔrɔ sumankisɛ ko ninnu ni fɛn ninnu i b'a sɔrɔ a cogoya ka gɛlɛn olu fan fɛ bon kuma dɔw la fɛnɛ i b'a sɔrɔ hali o yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛrɛ n'u y'a bɔ u b'a di yɔrɔ jumɛn na i b'a sɔrɔ o kamanagan fɛnɛ bɛ o la donc mais i b'a sɔrɔ anw fan fɛ yan nɔ i b'a sɔrɔ gɛlɛyabagatɔw ka ca yan kosɛbɛ n'a fɔra ko yɔrɔw ka gɛlɛn cogo o cogo i b'a sɔrɔ yɔrɔw fɛnɛ ka fisa ni ɲɔgɔn ye donc min b'i ka zakatul fitiri ŋaniya siri donc fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya de bolo ni min ŋaniya siri k'a fɔ ko n b'a fɛ ka nin kɛ nin ye déjà ala y'o ye ka ban quoi mais a t'i n'a fɔ an ka ŋaniyatigi tɔ ninnu quoi ka ŋaniya siri dɔrɔn k'a bila baara place la donc o tɛ voilà mais nin n'a ɲɔgɔnna ninnu na i n'a fɔ hali sun dɔɔni bɛ ŋaniya de i b'a ŋaniya siri fɔlɔ ka fɔ n b'a fɛ ka sun o tuma zakatul fitiri fɛnɛ i b'a ŋaniya siri de i bɛ fɛ ka baara min kɛ donc n'aw y'a fara ɲɔgɔn kan o cogo la donc comme ça i b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ nafalanba ye fɛnɛ donc mɔgɔw ye biiznillah a bɛ ɲɛ o la dɔnnibagaw dɔw ka kuma la an y'a ye o cogo la ten biiznillah ala k'an bɛ sababu ma. ok ustaz wagati n'a cogo kama an b'a fɛ ka se an ka jamukan kuncɛ yɔrɔ la inshallah an bɛ kuma laban ani bilasiralikan mun b'i bolo k'a ɲɛsin an filɛbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen inshallah alhamdulillah donc an bɛ i yɛrɛ fo fɔlɔ n'ala sɔnna k'i waleɲuman dɔn ka tila k'an ka cameraman fo vraiment ka dugawu kɛ aw ye ni hakilina min a ye nin min ta vraiment hakilina ɲumanba don a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bilasira donc Allahu taala ala ko in kabako dan don mɔgɔ kelen fɛn fɛn bɛ lamɛnni kɛ donc n'o tigilamɔgɔ bɛ faamu sɔrɔ fɛn dɔ la a tigi ma min faamu i b'a sɔrɔ ni o kɛ yan k'a ka baaraw kɛ la n'a kɛ yan ka baraji ba kelen sɔrɔ a la e min kɛra sababu ye e fɛnɛ bɛ baraji ba kelen sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ ale ka baraji ba kelen na donc ale min kɛ sababu yɛrɛ fɛn k'a filmer k'a latɛmɛ an bɛɛ ka nin yɔrɔ ye nin yɔrɔ kelen ye fɛn tɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔ si ta la donc ɲumankɛ bɛ o cogo la donc an b'a ɲini ala fɛ vraiment ala k'an n'aw dɛmɛ ka tila k'a fɔ lamɛnbaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ ni ce u ka lajɛli la ani u ka lamɛnni na ka dugawu kɛ bɛɛ kelen kelenna ye bi suba in bonya kosɔn ala k'an n'u bɛɛ jigi tugun m'o bɛ tunga fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka tungaran kɛ ala k'o sɔn baarako hami bɛ mun na ala ka baara nɔgɔya u ye ala ka kɛ baara nafama ye m'u ta ye papier ko ye fɛnɛ ala k'a nɔgɔya ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u sutura mɔgɔ min bɛ tunga fɛ n'o man kɛnɛ yɛrɛ ala ka kɛnɛya di u ma ka ɲini u fɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ vraiment u k'u hakili to bangebagaw la i b'a sɔrɔ bangebagaw bɛ yen bi sunkalo musakaw bɛ yen wa seli fana bi ka na denmisɛnninw bɛ yan nɔ donc aw minnu bɛ tunga fɛ n'i y'a bɔ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ mali kɔnɔ bi i n'a fɔ an bɛ don min na bi gɛlɛya dan de bɛ yen o tuma e min bɛ yɔrɔ min na ni dɔɔni b'i bolo vraiment i bolo bɔ dɔɔni na i k'a bila ka na dumɔgɔw ma walasa u yɛrɛ fɛnɛ ni bɛ lahinɛ n'a ye walasa i dɔgɔninw ka faniw sɔrɔ walasa i den ni muso minnu b'i kɔ yan nɔ ka se ka fani sɔrɔ ka seli kɛ nisɔndiya la donc o bɛ dɔ fara e yɛrɛ garisɛgɛ kan kosɛbɛ o tuma o bɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛnɛ ko hakili to silamɛya la donc o k'a dɔn an bɔra o de la donc an bangera k'an bangebagaw to o de kan o tuma i bɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛnɛ k'an k'o fɛnɛ kɔlɔsi donc k'u hakili to yɛrɛ la fɛnɛ diɲɛ man kɛnɛ o kɔ bilen donc ni adamaden ye hakili to yɛrɛ la donc kuma caman na fɛn caman bɛ a ka gɛlɛn mɛ a bɛ nɔgɔya o tuma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ye ala k'an n'aw sutura labanko ɲuman ala k'o di an n'aw bɛɛ ma ala kira bonya kosɔn a n'a sodenkɛ bɛɛ sɔli ala rasuli wa alihi inshallah. ok Baya Koyi TV lajɛbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a kɛ yɔrɔ la ani an ka wagatiw la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ani an ka usazu ani an ka imam Kasim Mohamed Dunbiya ni ale ye Dalabala Alimamiba ye an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi jamukan lase aw ma o la jamukan tun bɛ mun kan o ye sun yɛrɛ ani Lailatul Kadiri bonya mun b'a la ani nafa mun b'a la ani zakatul fitiri jamukan de tun bolilen don o kan bi o la an ka usazu ani an ka imam ka nimero an bɛna a lase aw ma ni ala sɔnna ni maa mago bɛ ɲininkali gɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛ se ka n ka imamu wele a ka nɛgɛjuru sira la o ye 77 60 63 92 n'o ye 77 60 60
bi wɔɔrɔ ani saba ani bi kɔnɔntɔn ani fila ne y'an ka usasi ka nɛgɛjuru sira ye ni maa mago bɛ ɲininkali la nin kɔfɛ i bɛ se ka an ka imamu wele ni ala sɔnna ni nɛgɛjuru sira in na o la maa minnu tun bɛ ka jamukan in lase aw ma o ye akɔrɔmacɛ na bɛntɛ musa masa dunbiya an ka jatala an bɛ yɛrɛ fɔ ka waleɲuman n'o ye seriba bagayogo ne tun ye an ka bi jamukan ye an bɛ dugawu kɛ ala kɛ waati natɔ ala ko yira ni aw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, shukran lakum. Man baraji.